ani alamɛbaaw an b'a fɔ sa n ko kabi sɔgɔma n y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni waati n ko bi tile kɔnɔna na n ko n'Ala sɔnna ma min ye sugu kɔnɔna an bɛna don yen n'an bɛ don sugu kɔnɔ fo an ni sugu baarakɛlaw ni sugu kɔlɔsibaw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa sugu kɔnɔmaw kana taa muruti an bolo o la sa min ye direction régionale du commerce la concurrence Bamakɔ bolofara ani o ɲɛmaaba bɛ ɲɔgɔn bolo bi n'o ye Fuseni Bamba ye ale siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye ka na Jani kumakɛso la ka na kibaruyaw di mɔgɔw ma sɔgɔmada in na sa an ka baaraw bɛna tali kɛ min na san laban sera aw yɛrɛ ka kuma 31 a girinkajɔ caman ye ka taa sɛ minɛ ka sɛ faga ka sɛ dun fɛn wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ fara sɛ kan olu lakɔlɔsiliw bɛ cogo di an bɛna n'an da don la sunkalo fana n'Ala sɔnna a ma février kalo ban waati o bɛ sɔn ka kɛ ale ye ɲinan directeur régional n'a ka maaw ka kɛ ni ɲɛmaw ka laɲini ye n'o ye Mali ɲɛmaw ye u k'u t'u sigi tuguni waleyaw ka cun u kan u bɛ labɛnniw kɛ o de la sa bi an y'a yamaruya k'ale bisimila a bɛ se ka bilasirali minnu kɛ ani waleya minnu bɛ sen na Fuseni Bamba i ni sɔgɔma i nana an ka wele jaabi bi a diyara an ye kosɛbɛ an b'a dɔn baara ka ca nka ɲɛmaw sɔnna i kana i ka se ka na ɲɛfɔli k'an ye kuma tɛ Bamakɔ kɔnɔna na bi an y'a ye k'a fɔ aw ka baara a bɛ tali kɛ sugu kɔnɔna kow kan sɔngɔw sigili kow ani feere bɛ kɛ cogo minnu na jagokɛlaw ka ko n'i bɛ se ka hakililajigi kɛ aw ka baara kun yɛrɛ belebeleba ye jumɛnw ye. Oui, donc Kasimu n b'i fo la donc an ka baara bɛ suguko cogoyaw kan ale ni minnu bɛ taa ka taa dumunifɛnw sɔn n'an b'a fɔ olu ma consommateurs olu ka lakanani kan ale ni jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ sinaya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'o lakɔlɔsi an ka baara bɛ bolo de kan kosɛbɛ donc aw bɛ sɔngɔw lakɔlɔsi sinaya ta na sira sɔrɔ sa non an bɛ sɔngɔw labilalen don fo n'a sɔrɔ gouvernement yɛrɛ sɔngɔ minnu sigi nka mais a kana kɛ ka damatɛmɛ sɔngɔ dɔw sigi minɛnw na n'o kɛra an bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a ye ni kun ni ju t'o la pour que ka se ka dan sigi o la cogo min na. Ayiwa san laban setɔ don an b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ caman b'a mun ye ani fɛɛrɛ jumɛn tigɛlen don aw fɛ. Kasimu n b'i fo la ɲinan san laban in na komi an bɛ deli k'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔna na parce que olu ka hakilila ye hakilila kelen pour que jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na donc an bɛ baara min kɛ n'o ye jago ni feere siraw ye donc komi jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ sannikɛyɔrɔ ni feerekɛyɔrɔ la cogo min na an ka baara bɛ bolo o kan donc ale ka se feerekɛlaw ma donc o hukumu kɔnɔna na an ye fɛɛrɛ ni dabaliw bila en place ka da an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ n'o ye an ka directeur général ye an ye opération de surveillance du marché dɔ bila ka se ka sugu lakɔlɔsili dɔ bila en place pour que o baara fana an y'o daminɛ décembre kalo in tile 3 yɔrɔ la donc o baara daminɛ don kama aruya n t'a dɔn n'a ka lakɔlɔsili bɔra kan ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɔra k'an bilasira ka mobili kura 4 ɲɔgɔnna bila an ka bolo kan donc an bɛ foli bila lakanabaaw la fana olu fana bɛ k'an ka kulu kɔlɔsi pour que baara in bɛɛ bɛ se ka kɛ balema na mɔgɔw bɛ se ka taa sanuw kɛ cogo min na lafiya kɔnɔna na donc o de hukumu kɔnɔna na an wulila ka se butigibatigiw ma komi n'o ye produit pré-emballé sisan produit minnu bɛ emballage kɔnɔ n'u bɛ boîte kɔnɔ n'olu y'o feere bɛ ni boisson ni fɛnw y'o ye an sera olu tigiw ma ka taa lajɛ n'a sɔrɔla fɛɛrɛ ni dabali tigɛlen b'u ka niveau la pour que sannikɛlaw ka se ka taa minɛnw sɔrɔ yen nɔ u fɛ yen nɔ k'a sɔrɔ minɛnw ma se ka dɛsɛ u ma ale ni sɔngɔw kana na bali ka yɛlɛ donc an y'o ba kamamafɛn ninnu n'o ye sɛw ye ka se k'o ani kamu ka se k'olu faga donc o la an sera o baarakɛbagaw ma nin yɔrɔ in na an b'u fo yan u ka fasoden ɲumanya la u y'an kunbɛ ka ɲɛ u ye jamana ɲɛmɔgɔw ka kunkilenna faamuya n'o ye komi nɔgɔya bɛ se ka na cogo min na sugu kɔnɔnaw na o donc u y'an kunbɛ o yɔrɔ la o fana ye layidu d'an ma o don kama k'a fɔ olu fana bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ o fana ye olu seko ye fasoko la ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ pour que sɛ kana na se ka manquer fiyewu sannikɛlaw ma u ye fɛn bɛɛ lajɛlen fana kɛ pour que sɔngɔw kana na yɛlɛ donc an y'o de fɔ k'u gɛlɛya u ma nin waati in na an tɛ jɛ a ma fiyewu ka se ka damatɛmɛ sɔngɔ dɔ sigi ka sɔngɔ dɔ bali ka yɛlɛ fɛnw kan k'a sɔrɔ kun ni ju tɛ sɔngɔ min na c'est-à-dire des prix hausse injustifiée. E bɛ fɛ k'a fɔ sisan ɲinan ni mɔgɔ min nana ni sɛ ye k'i bɛna sɛ feere Bamakɔ ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛ feere yɔrɔ b'olu bolo a bɛna hakili to sɔngɔko la a kana na taa se fɛn ma maaw tɛ se ka min san wa. N'Ala sɔnna an y'o de kuma f'u ɲɛna
al dès maintenant o de base an wulla ka suma jona mais anyu fana ya mais to nyuma ngo antina na jeno e ka fo ni événement do de beno no kuni jushi tala ka se ka bale ka fin songo yela to ko par quand sera 31 na amen fin nous songo yela anti jena o donc équipe be o bara de la al 600 donc mais mbado atina kene manga sama ni parce que en baraka nyogo nu yure ya fama ka ba olu yure devanta na ala sona atina kene ko ni ya la rassurer ka olu be fin bela jelenge pour ko kanana yala aywa olu ye munu sigileno an munu mi yala na yedu na nana na ka banga dugula am fa ka fere bamako kono ka an fana ba an tani nyini kata an fana ga songo bina damena sigo fana na a bede yo ya para anti jena fi on be fere anti jena para fin ka sika ka geleya kolokolo jamana kono te nyemoko ko la nyini yo bodo ko anyo barake bagoy bodo ko nyemoko ti fin ka ke parce que ti fait geleya ka se jamana kono duma bodo ko ambiance au barala fin o wuli ka jo na ala sona ambo sabati pour que jamana kono dum se ka noya soro sanikero lo chugumna fin do e fin ka soro mais fin ka se ka asongo afana ka se ka songona bodo c'est pour que anti jena kana fin do kolokolo anu nyogonche ka songo do siga anu nyogonche ka pale kana fon yela ante jena nga est-ce que chef na la bolike parce que ma chamba abi décès o de na problème ya ko la ma chamba non o yoro la chef barakelo ya hatlatige awru ya e jawla bodo kuma na ko sebe ko bela jelenga pour que o ko kono na yala donc maintenant en jigibu ko sebe na ala sona anga chef barakelo be barala donc amba a ñinu fe ka ferani dabal bela jelen blanc en place pour que cheikh na manquer malion ma na ala sona ambu kere fe nu mako bana fon na bara konana ko fon na jona pour que anga se ko labon sabati pour que toro fu kana na mako soro sani ke watila suno ko nu ya hatlat ko worola ka fe ko chebna na aywa tiaro bela jelen me giri sa elema nyekoro la na anya e fana ka fo awma dawma ame fen chamandu mi da dumuni fɛnw ye a caman bɛ na jɔrɔna min yɛrɛ bɛ mɔgɔw la o ye an ka mɔgɔw man kalan waati min bɛ sɛbɛn a kan ko n'a banna a man ka dun an dun y'a ye i taara sugu dɔ kɔnɔna na a bɛna fɔ aw bolo sera minɛn dɔw ma minnu bɛ ka dilan ka sɔrɔ u ma ɲɛ an b'a faamu kosɛbɛ mun de tun bɛ a sugu in kɔnɔ. oui bon donc Kassim an b'i fo i k'o ɲininkali la parce que an bɛ fɛ ka min fɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛna an bɛ o baara kɛli de kama an taara sugu in na an ye kunnafoni dɔ de sɔrɔ jamana kɔnɔden ɲuman nɔfɛ k'a fɔ fɛn dɔw bɛ sugu in na ka kɛ fɛn minnu tɛ fɛn ɲuman ye n'an y'o kunnafoni fasuguw sɔrɔ an bɛ an ka baarakɛɲɔgɔnw bila ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ bon donc sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ u y'a ye k'a fɔ kunnafoni min dilen ma kunnafoni balolen don kosɛbɛ kunnafoni sabatilen don donc an taara sɔrɔ butigi ninnu kɔnɔ an y'a sɔrɔ minɛnw de bɛ yen nɔ a ka ca fɛn dɔw bɛ yen nɔ minɛn minnu bɛ yen nɔ n'u dati tɛmɛnen nɔ olu tun bɛ yen minɛn dɔw bɛ yen nɔ n'i y'u dati la directeur dati tɛmɛnen ko ne yɛrɛ t'a dɔn fɛɛrɛ fɛn bɛna sɔrɔ a la non fɛɛrɛw b'a la an wulilen don k'an jɔ bon donc maintenant an y'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu dati n'i y'a lajɛ a ma tɛmɛ mais boîte yɛrɛ kɛcogo fɛ i b'a dɔn a tɛ se ka don bilen boîte gonflelen don ka funu i b'a sɔrɔ boîte dɔw bɛ yen fo zo b'a la bon donc i bɛ taa sɔrɔ olu b'a la an y'a sɔrɔ fana minɛn dɔw fana bɛ yen nɔ i b'a ye a kan k'a fɔ dati fila de b'a kan i b'a dɔn dati kɔrɔlen dɔ bɛ yen nɔ dugu ma i b'a sɔrɔ dati kɔrɔ dɔ bɛ sanfɛ donc an y'a ye bon donc k'a ye k'a fɔ a bɛ sɔrɔ maga kelen bɛ nin dati la bon donc kɔfɛ an nana min b'a a to ka an sɛbɛntiya o hakilila kan an nana minɛnw sɔrɔ a tigiw bolo fana k'a sɔrɔ fana gazi bara bouteille dɔ b'u bolo 12 kilos o n'a a n'a fɛnw bɛ ɲɔgɔn na ale ni solvant b'u bolo ale ni peinture b'u bolo ale ni kasikɛla ninnu b'u bolo nimorokɛla ninnu olu bɛɛ b'u bolo bon donc ani minɛnmisɛnnin caman pour que ka se ka datiw yɛlɛma Bamakɔ yan wa Bamakɔ yan nɔ an y'o minɛ bon donc an y'a ye k'a fɔ vraiment ale tun bɛ minɛn yɛrɛ de dati yɛrɛ yɛlɛma ale yɛrɛ tun bɛ minɛnw de dati yɛlɛma a yɛrɛ bolo sisan ka tila k'a feere bon donc maintenant directeur nin yɔrɔ ɲɛfɔ an k'a faamu kosɛbɛ an bɛ min dɔn kɔrɔlen ne bɛ taa ji san walima n bɛ taa boisson san ou bien n taara mayonnaise san n b'a minɛ k'a lajɛ n bɛ dati lajɛ a la mais ni ale bɛ dati yɛrɛ mana in yɛrɛ bɛ wɔrɔ ka segin a kan o tigi o fɔrilen don sa dɛ. ala quand même na ala sɔn bon donc an ye dan sigi o la ka minɛn ninnu bɛɛ bɔ a bolo ka fɛn fɛn bɛ da produit kuntan ninnu fɛn fɛn b'a ka yɔrɔ la an y'a bɛɛ cɛ ka bɔ a bolo bi k'a bɛɛ saisi ka taa bila an yɛrɛ ka mara la pour que a kana continuer k'a feere mɔgɔw ma an ye dossier labɛn. jagokɛla don wa. jagokɛla de don. papier b'a bolo k'a kan ka feere kɛ Mali kɔnɔ. jagokɛla de don ma fɔ an bɛ se k'o de fɔ an tɛ fɛ ka taa komi ko bɛ. a bɛ tribunal ka bolo kan. très bien an tɛ fɛ ka don ko la ka taa ɲɛfɛ kosɛbɛ bon donc sinon quand même ka taa sɔrɔ fana o yɔrɔ kelenw na
b'a sɔrɔ ka macaroni fana papier fara ka bɔ la k'a kɛ bɔrɛ kɔnɔ macaroni k'a da o dun ka di ninnu ye dɛ ninnu ɲɛ tɛ n'a ye macaroni tobilen k'a da balance la k'a peser kilo la k'a feere mɔgɔw ma n ko o ye fɛnw ye fɛn minnu cɛ k'a bɔ macaroni mana yɛrɛ kɔnɔ pewu wa très bien k'a bɔ o kɔnɔ k'a bila bɔrɛ kɔnɔ n'i nana a bɛ suma i kun n'i nana a bɛ suma i kunna bon donc an y'o bɛɛ cɛ ka bɔ yen nɔ bon donc vraiment an bɛ fɛ ka min fɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛna o la fana bon donc o kanu sera ni Ala sɔnna an bɛ o baaraw la tant que an bilalen bɛ baara min na jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka se ka olu lakana sannikɛyɔrɔ la donc an bɛ continuer o baaraw fɛ u kana na u muruti ka taa sanni na ni fɛn ninnu ma ni Ala sɔnna hali bi équipe bɛ dugu kɔnɔ o baara ka na ni baara in tɛ dabila bilen an fɛ ni Ala sɔnna fo ka taa donc ni mɔgɔ min bɛ nin waleya ninnu kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛna wuli olu bɛɛ ni Ala sɔnna an bɛ wuli olu bɛɛ kama c'est pourquoi o tɛmɛnen kɔfɛ Kasim n'i ka yamaruya ye an taara se dumuni feerela dɔw fana ma n'o ye an ka pâtisserie mɔgɔw ye bon donc ale ni restaurant dɔ mɔgɔ b'a fɔ kuma caman ko silen bɛ u fɛ yen dɛ bon an sera yen nɔ an y'a ni tolilen k'u b'olu fɛ yen a ma mɔgɔ ka pâtisserie tɔgɔ fɔ dɛ nin kɛnɛ kan an yɛrɛ tɛna tɔgɔfɔli kɛ mais an b'a fɔ an y'a sɔrɔ effectivement dɔw fɛ yen nɔ mɔgɔw b'o sigana min kɛ a tiɲɛ de don a bɛ silen feere silen bɛ yen nɔ produit périmé bɔ a dɔw fɛ yen nɔ u ka magasin kɔnɔ u ka cuisine kɔnɔ fɛn min man ka dun a date banna an y'olu bɛɛ minɛ a bɛɛ saisilen b'an bolo oui directeur oui pâtisserie ninnu kɔ ka girin dɛ aw sera ka don olu ka fɛn ma bɔ a la faama ma weleli kɛ non bi bi in na an b'o fɔ bɛɛ la Ala ka diɲɛ kɔnɔna na an b'a fɔ an b'an ka baara kɛra lafiya kɔnɔna na moyen b'an bolo bi ka baaraw kɛ aw yɛrɛ ye moyens di tila a bɛ to ka cuisine kɔnɔ an taara fo cuisine kɔnɔ an taara fo ka magasin kɔnɔ ka taa minɛn ninnu dɔn mais an b'a fɛ k'a fɔ fana an ma taa foyi sɔrɔ foyi juguman sɔrɔ ka yɔrɔ la a ka ɲuman bɛ yen fana ɲumanw bɛ yen nɔ a kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛɛ de don a bɛɛ tɛ nin ye mɔgɔ dama dama ka baara de ye mais a bɛɛ tɛ u bɛ tɔw tɔgɔ tiɲɛ bari an bɛ mɔgɔw hakili tigɛ u ka to ka sanni kɛ nin yɔrɔ ninnu na mais toujours n'u ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ min b'a la ka nin baara ninnu kɛ bon donc u bɛ se k'an wele bon donc numéro b'an bolo o la bon donc an bɛ se ka o numéro d'u ma n'i ka yamaruya ye awɔ numéro di u b'a bila fɛn yɛrɛ la yɛrɛ très bien 36 088 et 36 099 o ye numéro vert ye bon donc a kana ban k'a fɔ a bɛ taa ka sanniw kɛ n'a taara sanni kɛ n'a ye fɛn min ma o diya donc a ye weleli kɛ nin numéro ninnu la 38 36 0 88 088 et 36 099 très bien ni durusi ka di très bien ni kiban ninnu ta in tɛ kelen bon donc o yɔrɔ la donc an bi nka aw kana wele fana ten dɔrɔn k'a ka d'a ye très bien an b'o fana parce que o de ye problème ye ni dɔw ye numéro sɔrɔ ka ban dɔrɔn u b'a kɛ tulonkɛla ye non a ma dɔw kana kɛ tulonkɛla ye très bien u k'a wele pour que ka se ka baara kɛ mais directeur e ko aw donna pâtisserie kɔnɔ boulangerie dun boulangerie a baara bɛɛ bɛ baara in bɛ sen na o bon donc a baara bɛɛ bɛ continuer na hali sisan ne bɛ ka kuma i fɛ yɔrɔ min na équipe bɛ terrain kan bon donc baara in bɛ to sen na fo waati min fo an ka taa sugu jɛya net sur ce plan bon donc na Ala sɔnna baara bɛ continuer ayiwa i ye kuma la gɛlɛmanba o de ye fɛn minnu dati bannen don n'u dun wagati tɛmɛna a bɛ mɔgɔw bolo ka yaala ni u ye sugu kɔnɔnaw la aw taara aw ɲɛ dangadenya dɔ ma a y'o lajɔ minnu bɛ yen n'olu b'a kɛ tasaba kɔnɔ i bɛ dɔw ye dugu kɔnɔna i b'a sɔrɔ makɔrɔni b'u kun nɔnɔmugu b'u kun mayonnaise b'u kun pâte dentifrice b'u kun a bɛɛ b'u bolo assiette belebeleba kɔnɔ tile kɔnɔ ka yaala n'a ye olu dun nin bɛɛ de don an ti jɛn n'a ye mɔgɔ si ka yala ni minɛn ye minɛn min bɛ yen nɔ n'a dati tɛmɛnen don minɛn min bɛ yen nɔ n'a ni dunni man kan tuguni n'a tiɲɛnen don a ti bɛn mɔgɔ si de fɛ k'a feere i kɛra yɔrɔ o yɔrɔ o feereli bɛ o kɔnnen don wa an ti jɛn n'a ye n'an ka baarakɛlaw bɔra fɛn fɛn kan a bɛ minɛ ka b'i bolo wa i ni ɲangini bere fana bɛ da i kunna fana est ce que i y'a faamu bon o baara bɛ to sen na fo waati min fo sugu ka taa jɛya complètement o baara non o ti dabila ma fɔ ma pali bi an yɔrɔ min na komi équipe bɛ terrain kan donc o kɔrɔ sisan mɔgɔw b'aw bolo mun bɛna yaala sugu kɔnɔnaw la pâtisseries ni dumuni da dumuni fɛn min yɔrɔ la k'a lakɔlɔsi ni maa min fana y'a ye fana bɛ se ka kibaruya da aw ma 36 08 88 la ou bien 36 08 099 la 38 088 36 099 donc olu numéro fila ni weleli kɛ
a ma se k'i tɔgɔ fɔ a ma se k'i jamu fɔ i bɛ yɔrɔ indication di dɔrɔn o donc o ye ta bannen a la i b'a to n bɛna taa aw ka patetigi ko fɔ a bɛ silen kalaya ka di mɔgɔw ma don dɔ n bɛna ko fɔ mɔgɔ n bɛna ko fɔ directeur n'a ka mɔgɔw ɲɛna o kana o nɔfɛ directeur nin bɛɛ la aw yɛrɛ bɛ baara kɛ cogo di minɛn jumɛn b'aw bolo garantie jumɛn b'aw bolo est ce que aw hakili sigilen don baara in hukumu kɔnɔna na maa minnu b'a kɛ est ce que u bɛ encourager wa gouvernement bɛ u dɛmɛ wa Kassim an b'i fo question na bi an bɛ gouvernement fo bi an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo bi an tɛ se k'a fɔ ko moyen t'an bolo bɛɛ y'a ye moyen dira an ma an yɛrɛ y'a ye bi bi in na moyen b'an bolo mobiliw b'an bolo carburant b'an bolo vraiment équipe déployée no sur le terrain wa bi kɔni an kɔni a da de b'an yɔrɔ la sisan na ala sɔnna an bɛ an m'an seko bɛɛ lajɛlen kɛ pour que jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na o min ye jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye. ayiwa nin ye san laban fɛti ye pétard ko dun. bon nin fɛn ninnu bɛɛ feereli a fɔra a feereli ni fɛn fɛn feereli interdit don a kɛra ale ye o jamana ye fɛn o fɛn feereli interdit anw tɛ jɛn n'a ye feerekɛyɔrɔ la. ah non non non. donc an b'an ka pétard feere. jamana ye fɛn o fɛn feereli interdit n'a fɔra ni feereli. donc n'aw y'a ye mɔgɔ min ka magasin kɔnɔ. an b'a minɛ. ni jamana ye fɛn fɛn fɔ k'a fɔ ko ni feereli a man ka kɛ a man ka kɛ donc o tɛ bɛn feerekɛyɔrɔ la n'an y'o ye an b'o minɛ. n b'a faamu. ayiwa an ka baabu filanan bɛ tali kɛ min na o ye sunkalo ye a bɛ sɛnsɛn na ka na de an b'a dɔn ɲinan ko k'aw t'aw sigi i n'a fɔ san tɔw la a bɛ kɛ cogo min salon kɔni an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko aw ye baara kɛ parce que sukaro ko la jɔn ko ala an yɛrɛ y'a san mutigi témoins na aw ka sɔngɔ fɔlenw na Banankabugu yɛrɛ la an y'a san fo siɲɛ caman mais ɲinan sunkalo labɛn b'a bolo cogo di sunkalo kɛnɛ a bɛ n'a fɔ a ye maaw ta u tɛgɛ ma ɲinan. Kassim a ma an wulilen don bon donc opération in fila bɛ daminɛna ɲɔgɔn fɛ min ye san yɛlɛma fɛtu ye ale ni sunkalo labɛnw olu bɛ sen na aw y'a ye salon an ye sukaro komi an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na usine ba fila b'an bolo yan n'olu bɛ sukaro bɔ donc olu labaarala an fɛ cogo min na a y'o ye bon donc k'a ye bon donc sukaro dɔw bɛ sɔrɔ an fɛ yan nɔ bon donc sukaro minnu fana bɛ na ka bɔ kɔfɛ gouvernement k'i lafiya da k'o la ka kɔrɔ bon donc an bɛna continuer o baara k'o sɔngɔ surveiller to sugu kɔnɔ hali bi olu bɛ sugu kɔnɔ a ma jigin. usine fila in. non usine fila in o baaraw bɛ sen na donc mais maintenant ka bɔ o kɔfɛ komi ne bɛ Bamakɔ kɔnɔna na district de kan donc ne ka baara bɛ dan o kɔnɔna de ma ni sukaro kɔni donna yan nɔ gouvernement ye sɔngɔ min fɔ a la anw fana ka équipe déployée no sur le terrain dans le district de Bamako o sɔngɔ bɛ se ka appliquer cogo min na. min ye Mali ta ye ani min ye kɔkan ta ye. très bien fɛn fɛn min ye kɔkan ta ye o kan ka feere 130 a kilo min ye Mali ta ye o kan ka feere 120 n'ala sɔnna an ka équipe bɛ terrain kan bi bi in na équipe yɛrɛ y'a ye jateminɛ na k'a fɔ hali sisan k'a ye sukaro yɛrɛ sɔngɔ jiginna ka tɛmɛ hali an ye min fɔ kan sukaro bɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔw la hali 110 bi bi in na mɔgɔw b'a k'an lamɛn o bɛ se k'a ye yɔrɔ dɔw la nɔgɔya kɛra kosɛbɛ bon donc halisa an ti saliya baara in fɛ parce que baara in ɲininen m'an fɛ ɲɛmɔgɔw fɛ parce que toujours lafiya bɛ se ka na cogo min na jamana kɔnɔdenw ka sannikɛyɔrɔ la bon donc an bɛ continuer o baara kelen fɛ bon donc salon sunkalo labɛnw na an ye fɛnw kɛ fɛn minnu tun tɛ deli ka kɛ o ye mun ye an sera hali minnu bɛ hali lemurukumuni feerelaw bon donc k'a fɔ u ma fɛn tɛ an sera bɛɛ de ma est ce que y'a faamu fɛn o fɛn pomme de terre feerelaw an sera bɛɛ ma fɛn o fɛn bɛ yen ni mɔgɔw b'a san sunkalo kɔnɔ ka se ka u yɛrɛ lafiyala n'a ye kuma k'a dun donc an sera a baara kɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma kangalaba feerelaw fɛ an sera bɛɛ ma bon donc ni ala sɔnna o baara kelen bɛ to senna ɲinan fana pour que an b'u dɛmɛ k'a fɔ an tɛ taa k'a fɔ k'an bɛ taa tɔɔrɔ ni fɛn lase u ma parce que an b'a dɔn o fana ye jamana kɔnɔden ɲumanw de ye ko in baarali kɛli ka ɲɛ a ka d'u ye bon donc salon ta la u y'an dɛmɛ a baara kɛli la ɲuman na cogo min na an b'a ɲini u fɛ ɲinan. an b'a fɔ an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw ɲɛna ko bi tilegan in na sa an kɛlen don ka Fuseni Banba de bisimila ale ye Bamakɔ bolofara DNCC ɲɛmaaba o ye ale ye Bamakɔ kɔnɔna na wulikajɔ minnu bɛ sen na sunkalo ale ni san yɛlɛma o ɲɛnajɛ minnu bɛ yen ni maaw kan ka wulikajɔ kɛ olu la sa labɛn kɛ kun ye directeur mɔgɔ caman b'a fɔ ko ni sunkalo de sera nin faleya ninnu bɛ kɛ est ce que aw ka baara de don san kuda ye ani fana ko est ce que a ma se an yɛrɛ fana ka se ka fɛn dɔw bila an fɛ yan sunkalo don sunkalo tɛ o a ka kɛ i n'a fɔ aw ka baara yɛrɛ don aw kana wuli kuma o kuma ni sunkalo surunyana ou bien ni sunkalo bɛ ka gɛrɛ. ouais o question diyara n ye kojugu Kassim
o don n'i y'a jateminɛ k'a dɔw bɛ se k'o tema par o b'an ka équipe ye n'an ka mobile ye sur le terrain u b'a ka baara kɛ butikiw kɛrɛfɛ o donc i b'a sɔrɔ minɛn dɔw de bɛ yen nɔ fana olu bɛ dun kosɛbɛ sunkalo la olu tɛ dun kosɛbɛ o waati wɛrɛw la kɛ n b'a fɔ ma bari ni sunkalo sera sisan bɛɛ mago bɛ jɔ o la bon c'est pour que an bɛ se olu acteurs ma u ka fɛɛrɛ ni dabaliw bila en place pour que minɛn kana se ka manquer mɔgɔw la cogo min na ɛli ni n'a fana sera fana k'a fɔ i b'a sɔrɔ ni fɛn dɔ période sera dɔw bɛ se k'u yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ten nɔ bon dɔw nin fɛn in bɛ yen nɔ nin fɛn bɛ taa an bɛ don a la an bɛna ka na dɔ fara sɔngɔ kan bon donc olu n'a ɲɔgɔnna an b'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna an tɛ sɔn o de ma sɔn jɛn n'o ye n'a y'an ye mɔgɔ ye ɲɔgɔn na o yɔrɔ de don o donc k'a fɔ de sunkalo sera k'a fɔ nin ye ne ka traite selen ye n bɛna n ka minɛnw prix yɛlɛsa k'a feere mɔgɔw ma an tɛ jɛn n'o ye donc i ka feere kɛ comme d'habitude o donc an bɛ yen bɛɛ de ye an tɛ feerekɛlaw contrôle la han an bɛ olu fana de ye parce que comme an b'a fɔ cogo min na anw ye jago direction ye o donc an bɛ olu fana de ye wa an tɛ fɛ ka an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fana an kana amalgame kɛ ka bɛɛ gosi bere kelen na dɔw bɛ yen nɔ olu ye feere ɲumankɛlaw ye o donc u ka basi tɛ se mɔgɔ ma o donc olu kan ka tanu mais minnu bɛ yen nɔ ko feere jugu de ka d'olu ye ko gɛlɛya de ka d'olu ye o donc an kan ka an bolo fara ɲɔgɔn kan an ka se ka olu sensibiliser k'olu minɛ fo ka taa ka t'u bila feere ɲuman kɛli sira kan cogo min na n'Ala sɔnna. ayiwa i ye sukaro fɔ i sinsin o kan kosɛbɛ tulu ni nɔnɔmugu ale ni malo ninnu olu kow bɛ cogo di aw bolo. donc nin bɛɛ bɛ nin surveillance kelen de la. a bɛɛ bɛ nin surveillance kelen de la nin fɛn o fɛn ka se ka bali ka sɔngɔ dɔ fara kan an tɛ jɛn n'o ye dès maintenant an bɛ ka halisa ka baara k'olu kan par exemple ka stocks évaluer ka fɛnw ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan pour que parce que sunkalo mana se ni produit ninnu bɛɛ ka sɔrɔ sugu kɔnɔ parce que o ye fɛɛrɛ ni dabaliw de ye minnu bɛ kɛ ni mɔgɔ tɛ bolo kalama mais olu baaraw bɛɛ bɛ sen na pour que mɔgɔ ka se ka taa sannikɛyɔrɔ la u ka taa minɛnw sɔrɔ a sɔrɔ cogo kɔrɔ la foyi kana fara minɛnw prix kan o baaraw de bɛ sen na an bolo. ayiwa mais nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ i b'a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na aw ni mɔgɔw bɛ jɛ k'a kɛ tiɲɛ don aw ka direction kɔni aw ka éléments ye mais aw ni jagokɛlaw cɛ bɛ cogo di parce que jagokɛlabaw tɔgɔ bɛ nin ko ninnu na kuma tɛ sukaro ni fɛn ninnu nali ka bɔ kɔ kan sɔngɔ kɔlɔsi a b'u degun dɛ a man d'u ye kosɛbɛ. non bon bɛɛ tɛ sinon an ni jagokɛlaw cɛ ka ɲi ko o ko bɛ yen nɔ n'a kan ka kɛ sanni ni feere baara kɔnɔna na ne yɛrɛ jagokɛlaw tulo bɛ n na u ka association minnu bɛ yan nɔ an bɛ sigi ka fɔ kɛ. ala ma mɛn ne yɛrɛ y'u wele an sigira ka fɔ o tun bɛ ka prix affiché butigiw la. oui bon donc an bɛna kɛ an bɛna o baara da an y'a f'u ɲɛna u k'a daminɛ bon donc an ye waati d'u ma pour que u ka se k'u conformer cogo min na a bɛ an ka sɔngɔ bɛ nɔrɔ sɔngɔ ka nɔrɔ donc an bɛ fɛ k'a daminɛ les produits minnu bɛ yen nɔ ni dunni bɛ s'olu ma magoɲɛ bɛ s'olu ma an b'a fɔ les produits de première nécessité an bɛ fɛ ka phase fɔlɔ daminɛ olu la bon donc n'i sera butigi kɔnɔ o don o prix ninnu butigi ka se ka fɛɛrɛ kɛ k'o nɔrɔ ne e Kasimu taara sisan n'i donna i b'a dɔn ko nin ye nin sɔngɔ ye a kɛra pharmacie ye nin ye nin sɔngɔ o ka sɔngɔ bɛ yen nɔ o bɛ arranger i b'i ka sanni kɛ yen nɔ o tɛ k'a fɔ dan sigilen don prix minnu gouvernement bɛ prix minnu na dɛ o ye ni produit tɔw ye pour que vraiment a ka se ka k'o hukumu kɔnɔna na an y'o f'u ɲɛna ka waati d'u ma n'u bɛɛ sigira o kuma na o tulo bɛ n na donc o baara ɲɔgɔnya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ yan'o fana cɛ an delila ka baaraw kɛ fana mɔgɔw caman ka fɛn ma bol'a kan n'o ye panneau minɛnw c'est-à-dire que matériel solaire c'est vrai an da tun bɛna s'a ma o très bien san yɛrɛ mɔgɔ bɛna s'a dɔ ma très bien n'a sɔngɔ kun yɛlɛla waati dɔ la dɛ bon donc an n'olu ye baara kɛ kosɛbɛ o la bon mɔgɔw bɛ se k'a constater a bɛ cogo di bi bon donc an n'u o malo kun y'a kɛ kun ni kun ye dɛ bon o kɔni waati dɔ la a kun sɔngɔ yɛlɛla bon donc jamana ɲɛmɔgɔ a dun bɛ don ni hakɛ mun ye ani yafa bɛ k'olu ma fɛn minnu na olu ɲinɛn'o bɛɛ kɔ très bien bon donc comme toujours ka taa ni nɔgɔya ye jamana kɔnɔdenw fɛ donc an wulila ka wulikajɔw sabati an n'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que an ka baara in kɛcogo la an tɛ wuli fiyewu ka se ka taa bin kulu dɔ kan ka se ka girin ka se ka kɛ nɔnɔ donc o t'an ka laɲini ye mais a bɛɛ la fɔlɔ an bɛ sigi ka fɔ de kɛ an y'u wele ka na an n'u sigira ka fɔ o donc minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ olu ma se ka bɔ i b'a dɔn a mana kɛ cogo dɔw tɛ o faamu olu bɛ dɔ in de faamu olu bɛ kɔrɔlen de dɔn très bien bon donc minnu ma se k'a faamu an passera ni ɲangili sira ye k'olu ɲangi o donc a caman na a kun nɔgɔyara mais hali sisan o numéro vert kelen bɛ utiliser o la ni mɔgɔw y'a ye k'a fɔ sannikɛyɔrɔ la dɔ kɛlen bɛ ka damatɛmɛ sɔngɔ sira a ka minɛnw kan yen nɔ ou bien an y'a wajibi o fana ma garantie yɔrɔ est ce que i y'a faamu i bɛ minɛn min kɛ k'a feere f'i ka se ka garantie dɔ di a sannikɛbagaw ma
bon donc an kun o ɲinu fɛ u ka sɛbɛn u ka papier u ka facture kan ni mɔgɔw taara fana u ko wajibiya k'a fɔ n'u taara ka taa panneau minɛ ninnu matériel solaire ninnu san u ka se k'o wajibiya u bolo bon donc i bɛna d'a ma i k'a garantie fɔ bon donc a bɛ waati min kɛ fo ka o de kan ka yaala diyagoya la bon donc an y'o f'u ɲɛna k'o gɛlɛya bon donc ni mɔgɔ sannikɛlaw y'a ye k'a fɔ k'o taara ka sabati minnu fɛ halisa u ka numéro vert kelen wele bon donc k'a fɔ an ɲɛna an bɛ se olu ma o baara kɛli la parce que toujours mais panneau de bɛ dɔn kosɛbɛ ka tɛmɛ minɛn in caman kan dɛ donc a bɛɛ de ko don panneau batterie o fɛn a bɛɛ de ko don fɛn fɛn ye matériel solaire ye a bɛɛ de ko don an n'u kumana a bɛɛ kan u tulo bɛ n na. o fana bɛ n'u ka sɔngɔn dɔrɔn u ta la wa ou bien olu ta bɛna na waati. olu ta tɛ sɔn kɔnɔ peut-être tagalen ɲɛfɛ an bɛ se k'o envisager an ye min fɔ an tɛ fɛ ka na foyi fɔ yan k'a sɔrɔ an ma min baara daminɛ fɔlɔ donc min baara kɛra an n'u ye baara kɛ min na o ye nin ye bon donc k'a fɔ u bɛ na ni minɛn ye cogo min na. mɔgɔ caman y'a fɔ minɛ ko tile fila in na ko sɔngɔw jiginna yɛrɛ minnu bɛ sanni kɛ minnu b'a lakɔlɔsi kosɛbɛ olu yɛrɛ caman y'a fɔ ko sɔngɔ bɔra dɔw kun y'u ka devis ni fɛnw ka tɛmɛ u bɛ ka segin a kan nin waati in na mais ni seli waati surunyana aw sen bɛ misiko ninnu fana na. bon komi jamana kɔnɔ bɛɛ n'i ka baara don i b'a sɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen nɔ o bi comment dire gouvernement baara don dɔ b'a kɛ ka da yɔrɔ dɔ la dɔ b'a kɛ ka da yɔrɔ dɔ la a b'a ye service yɔrɔ bɛ to ka intéresser olu la olu ni bagan maralaw bɛ ɲɔgɔn fɛ olu ni fɛn wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ olu de b'o baaraw kɛ ka caya. bon pour le moment an ma fɛn k'o la fɔlɔ. donc o sɔngɔ ko o bɛ olu n'u service mɔgɔw de ɲɔgɔn olu b'a ka baara ko kan mais tout ko bɛɛ bɛ dépend jamana ɲɛmɔgɔ fɛ n'u y'an bila baara kɛli la a bɛ jate minɛ bon donc comme o ye mɔgɔ wɛrɛw ka baara kɛli ye bon donc an tɛ fɛ k'an da don o la bon donc an b'a to na ala ka jɛ n b'a dɔn olu fana baara k'o kɛ u tɛ se k'u damayira la gouvernement baara don anw ta bɛ dan yɔrɔ dɔ la i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ b'a daminɛ bɛɛ b'i seko la jamana kɔnɔdenw ka lafiya la. ayiwa an bɛ segin ka na i da don o la fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka taa laban ɲɛnɛmayali fɛnw na i da don olu bɛɛ lajɛlen na aw yɛrɛ bɛ ka laɲini jumɛn yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ jamanadenw fɛ fɔlɔ ani yan'an ka se commerçants ma. oui an bɛ laɲini min kɛ jamana kɔnɔdenw fɛ o nafa ka bon kosɛbɛ o ye n'u taara sannikɛlaw la k'u janto u ka sannikɛ cogo la o ye mun ye mɔgɔ si kana fɛn ta ten ka taga n'a ye so k'a sɔrɔ i m'a datu lajɛ n'i ye fɛn kolon in yɔrɔ min na k'a fɔ vraiment nin fɛn in man ɲi nin nɔ kana dan k'a ban k'a san dɛ numéro in wele o donc maintenant e y'a ye 36 088 ani 36 099 o fila o don n'i ye sigana fɛn ye dɔrɔn i y'a san yɛrɛ a dɔn k'a fɔ k'a man ɲɛ i ka n'i kɔ don i k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna pour que aw ka se ka na an ka s'a ma i b'a sɔrɔ bamakɔ commune bɛɛ la an ka service représenté len don commune kelen kelen bɛɛ la i b'a sɔrɔ an ka bolofara dɔ bɛ yen nɔ donc a dɔw la an bɛ se ka olu wele olu ka se ka taa n'i bɛ sigida min na olu ka se ka taa baara kɛ joona joona ou bien n'a bɛ ɲɛ fo an yɛrɛ k'an ka moyens déployer an ka taa kama o donc parce que an bilalen don a baara kɛli kama wa moyens dilen ma ɲɛmɔgɔ kama parce que olu fana ka laɲini ye population ka lafiya ye cogo min na ni ala sɔnna su fara tile kan an b'o baara fana kɛ. mun ye juraw yɛrɛ ye don. min ye juraw ye halisa an b'a ɲini u fɛ u ka kɛ nɔgɔya kɛbagaw ye u ka kɛ feere ɲuman c'est-à-dire nɔgɔya sur les deux plans u kana na produit min man ɲi mɔgɔninfinw ma k'a k'a feerebaga ye bon o kɔfɛ fana kana ni sɔngɔ ye kana da produit dɔ la k'a sɔrɔ damatɛmɛ sɔngɔ min bɛ yen n'a yɛlɛlen ni kun ni ju t'a la an b'o ɲini u fɛ u k'o dabila k'a fɔ nin ye occasion pour que n ka se ka wari sɔrɔ k'a sɔrɔ fɛn t'a la an b'o ɲini u fɛ ale ni pratique dɔw bɛ yen nɔ fana an b'o ɲini an ka jagokɛlaw fɛ k'o dabila par exemple n'a fɔra ko prix libéré la mais aw ka taa fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ nin waati in selen don a bɛ ɲɔgɔn ye dɔgɔdɔgɔnin dɔw la ka prix sigi o yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn o jɛrɛ ɲɔgɔn se ka na se k'a san très bien o tɛ ɲɛ o ye entente ye ka bɛn sɔngɔ dɔ la k'o sigi a ka minɛnw na dama b'o feere an ni ɲɔgɔn cɛ n'i taara mɔgɔ fɛ sugu kɔnɔ i b'a sɔrɔ a b'o sɔngɔ kelen na n'an bɔr'o kalama o bɛ ɲangi ou bien ka bali ka minɛn dɔ b'aw bolo k'a tunu sugu kɔnɔ an b'a fɔ o rétention ka bali ka minɛn dɔ tunu mɔgɔ ɲɛ t'a la k'a sɔrɔ a b'aw bolo aw dogolen donc nin bɛɛ la jamana kɔnɔdenw kan ka nin dɔn k'a fɔ nin si tɛ ko bɛn ta ye bon n'u bɔra nin min kalama k'a fɔ anw b'a kalama aw b'a ka minɛn min ɲini dɛ k'a dɔgɔyalen don dɛ a bɛɛ kari masina bolo a b'a bolo nin yɔrɔ in na a caman a b'a labɔ donc maintenant n'a y'a den k'a da anw ma nin na an bɛ taa tigi nɔfɛ o ti bɛn donc an b'o ɲini an baarakɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye jagokɛlaw ye olu ka dabila mais ɲuman b'a la groupe o groupe la o fɛn bɛɛ o fɛn bɛɛ donc an tɛna bɛɛ gosi bere kelen la bɛɛ ti sɔn a ma ayiwa directeur i ye ɲangini fɔ siɲɛ kelen i y'a fɔ siɲɛ fila aw ka ɲangini ye mun ni mun de ye oui anw ka ɲangini ye cogoya fila ye bon donc d'abord dumunifɛn ninnu na fɔlɔ
ni minnu bɛ yen n'a date tɛmɛna n'o b'i bolo an bɛ fɔlɔ o bɛ lasɔrɔ an b'a fɔ ma saisir conservatoire a bɛ minɛ fɔlɔ o dɔn an bɛ sɔrɔ ka dossier labɛn k'o bila ka taa justice la o donc olu de b'a fɔ sisan bon nin saisie in bɛ kɛ ka nin min minɛ pewu e la karisa k'a bila ni service ka bolo kan an ka service ka bolo kan pour que u ka se ka taa a jeni cogo min na k'a détruire ka bɔ yen na pour que a kana sigi i ye nin wale jugu min kɛ ka ɲɛsin sannikɛlaw ma o donc o ti bɛn i bɛ minɛn minɛlen ninnu bila yɔrɔ b'aw bolo ni kiiri tigɛra minɛn ninnu yanni kiiri ka tigɛ o bila yɔrɔ b'an bolo ni kiiri tigɛra sisan k'a fɔ bon donc minɛn ninnu ni jenini ka kan an bɛ fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ka taa ni minɛn ninnu ye ka t'u jeni fana wa ala sɔnna an bɛ fɛɛrɛ ni dabali kɛ population fana ka bɔ a kalama k'a fɔ a jenitɔla filɛ nin ye awɔ maa bɛ poulet de chair minnu minɛ olu tɛ jeni mun na non poulet de chair bɛ jeni dɛ an delila k'a jeni a ka ca an bɛ poulet de chair jeni n'a minɛna a bɛ jeni peut être fɛn o fɛn bɛ yen n'a fɔra k'a donni man kan bon donc o man kan fɛn ayiwa an ye tour kɛ mais fɛn kelen bɛ yen ne yɛrɛ kun y'o lakɔlɔsi o ye nin waati laban in na ye an y'a ye k'a fɔ aw yɛrɛ ka wulikajɔ taabolo n'aw ka kow kɛcogo bɛɛ lajɛlen falenna galabu kura a n'a fɔ nin kura dɔ fiyɛra aw la o sababu ye mun ye bon donc an bɛ nin yɔrɔ la an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo o ye mun ye hakililatigɛ min dili m'an yɛrɛ ma baara la parce que baarakɛla n'i ye baarakɛla bila baara la n'i ma to a kɔkɔrɔ ka a kɔkɔrɔma don o dɔn baara kɛlɛ bɛ gɛlɛya bi bi o dɛmɛ bɛ yen nɔ et puis jɔkɔrɔ baarakɛla fana n'i ye baarakɛla bila baara kɛlɛ la n'i ma baarakɛminɛn d'a ma fana baara kɛlɛ bɛ gɛlɛya bi aw bɛ se k'o témoin k'a fɔ baarakɛminɛn dilen an ma bon donc maintenant hali waati min na hali lakanako ta yɔrɔ la fana k'a fɔ n'i ye baara kɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen olu ka faamuyali man bon kosɛbɛ olu bɛ se k'a fɔ bɛ équipe agressé lakanabagaw dilen bilali an n'olu bɛ baara kɛra ɲɔgɔn fɛ pour que baara bɛ se ka kɛ bon donc an kɔni bɛ an ye laɲini minnu kɛ olu laɲiniw bɛɛ b'an bolo baara de tora an yɛrɛ bolo ni ala sɔnna aw fana bɛ n'a ye an fana b'an seko n'an damasira bɛɛ lajɛlen kɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka sanni lafiya sɔrɔ cogo min na sanni feere kɛyɔrɔ la ayiwa directeur kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ donc kumakuncɛ kuma min bɛ n bolo o ye toujours d'abord ka wele kɛ ka taa groupe fila ma o groupe fɔlɔ o ye jagokɛlaw ye toujours an bɛ baara min na an bɛɛ hakilila kan ka kelen o ye lafiya ka na an ka jamana kɔnɔ an b'an ka jamana kɔnɔ anw de kan ka baara kɛ pour que ka se ka lafiya ladon an ka jamana kɔnɔ cogo min na donc anw minnu bɛ nin baara in kɛli la jamana kɔnɔ denw hakili b'an anw de la pour que olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo dɔ sanni feere kɛyɔrɔ la an tɛ jamanadenw jugu ye an tɛ ɲɔgɔn jugu ye an ka ɲɔgɔn faamuya baara in kɛli la k'a fɔ an bɛɛ ka lafiya b'o o de la o donc an b'o ɲini jagokɛlaw fɛ an b'a ɲini fana sannikɛlaw fana fɛ n'u taara sannikɛyɔrɔ la u ka kɛ jateminɛ kɛbagaw ye o don u kana taa ka taa fɛn san fiyewu n'u m'a sɛgɛsɛgɛ o donc n'u ye fɛn o fɛn an bɔra ka minnu fɔ nin ye tan nɔ k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen nɔ fɛn in cɛman ye ou bien hali n'u taara ka taa sɔrɔ ko date ka ɲi nin nɔ mais u yɛrɛ ye boîte sɔrɔ lahala la tiɲɛ yɛrɛ la i yɛrɛ b'a hali a kasa mɛn o donc vraiment u kana o san bilen k'a fɔ ko date ma bon donc i yɛrɛ b'a dɔn nin man ɲi o donc hali ni date ye k'o ka ɲi nin nɔ bon donc i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ou bien i ye mɔgɔ dɔ ye a bɛ karaba ko dɔ la u bɛ minɛnw ta u bɛ don n'a yɔrɔ dɔ la sufɛ u bɛ bɔ n'a yɔrɔ dɔ la sufɛ ko in e yɛrɛ ma ko in ma se e ma ko in faamu an wele bon donc an bɛ taa sɛgɛsɛgɛ parce que e tɛ se ka don ale kan k'e bɛ taa sɛgɛsɛgɛ